Salam alaikum malen chen muso demsen mo korba bela jele nisu awni sogoma awni kle anula bref awni nyangma awmana ke yoro la ka folni tan be ga taw bela jele ma mali kono ani mali koka ambiya bela jele fo video kungurundo atena jan ko so maximum minute duru nyakon doro mi mbani na fa be ka video partager abe ka video partager bien sivre be novembre kalo kle tan ani kononton samba fla ani muga ani fila deja bite don gansan don barkama don min bɛ mɔgɔ miirina janya mali la kosɛbɛ parce que novembre kalo tile 19 san 1968 fɛn min ye baba modibo keyita ye ale lajɔra kayo kulukoro sira la o kɛra sababuya ye ka fanga tiɲɛ o kɛra sababuya ye mali kun ye siraw sira ta n'o développement ye mali kun ye siraw sira ta n'o kun ye souveraineté ye mali kun ye siraw sira ta n'o kun ye yɛrɛma hɔrɔnya sira ye ka sira bɛɛ lajɛlen jɔ ka an segin ka na jonya kɔnɔna la san camanw kɔfɛ bi yɛrɛwolo debout sur la rempart ka wele bila fort de changement bɛɛ ma an taara an sen jɔ ye bi kayo kulikoro ka an jɔ ye ka flambeau ta parce que nin ye yɛrɛwolo sigili san 3 ye o san 3 kɔnɔna la fɛn min kun minɛna la an ye kɛlɛ fanba kɛ ka ɲɛsin o ma o jumɛn ni o ye souveraineté ye o ye yɛrɛma hɔrɔnya o ye indépendance ye ka mali ka bonya segin a ma ka mali tigiya k'a segin mali ma k'a segin malidenw ma parce que n'a y'a jateminɛ san 3 kɔnɔ kɛlɛ fanba ɲɛsinna o ma parce que dunga fa tɛ se ka sabati ni y'aw sago ta a ka jamana la aw ka jamana jukɔrɔ nafolo tɛ se ka kɛ aw ta ye ni y'aw sago ta aw ka jamana la sanu aw ta tɛ wari aw ta tɛ pétrole aw ta tɛ aw ka jamana yɛrɛ kunkan kuma aw ta tɛ wari aw ta tɛ kan aw ta tɛ nin si tɛ se ka kɛ aw ta ye fo aw sago ka kɛ aw ka jamana la a fɔ min ma ko souveraineté o la kɛlɛ fanba bolila ka ɲɛsin o ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ bɛ a la mali fɛn min kan ka kɛ mali la n'a sɔrɔ n'a bɛ décider maliyɛnw de fɛ n'a tɛ décider maliyɛnw fɛ donc an tila san 3 kɔnɔna la o ye acquis dɔ ye o ye bonya belebeleba ye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka délégation mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo fort de changement ka bɛɛ fo mɔgɔ sera kulikoro bi an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka kulikoro gouverneur mairilakaw dugutigilakaw alimaminaw donsolakaw an ka coordinateur min bɛ yen n'o ye Ablaye an b'a fo kosɛbɛ ka polisiw fana fo kosɛbɛ u ka wuli ka jɔ la n bɛ fɛ ka bɔ nouvelle min yɛrɛ fɔ aw ye o ti kulikoro ta in ye o ye jumɛn parce que a bɛ tile 2 bɔ n ye kunnafoniya sɔrɔ mais an kun koronnen don n ma se k'a fɔ aw ye n ma se k'a ɲɛfɔ parce que a diyara ne ye kosɛbɛ a bɛ tile 2 bɔ fɛn min ye faransi ko u ka aide au développement faransi ka agence dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ma ko a agence sigilen don ko k'an dɛmɛ walasa an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na o agence min sigilen don a b'a dɔn depuis fanga yɛlɛma kɛra u ko k'u bɛ dɛmɛ min ta k'a ɲɛsin an ka gouvernement ma k'olu b'o dɛmɛ in jɔ donc k'olu bɛna to ka société civile dɔrɔn de dɛmɛ a bɛ tile 2 bɔ u ye annonce kɛ ko u ka aide au développement ye k'u bɛna tigɛ hali société civile yɛrɛ la donc k'u bɛna jɔ mais ko damadɔni dɔrɔn de bɛ yen nɔ k'u bɛn'olu ciblé kɔfɛ ko mais sinon k'u bɛna jɔ yɛrɛ c'est à dire nin kuma in diyara ne ye cogo min na ala dɔrɔn de b'a dɔn wallahi billahi nin kuma in diyara ne ye ka se niveau min ma ala dɔrɔn de b'a dɔn parce que aw t'a dɔn ko u ka o aide au développement min ka kɛ sababu ye ka na ni sous développement min ni gɛlɛya bɛ anw kan ka jamana kɔnɔna la ni tɔɔrɔ bɛ anw kan ka jamana kɔnɔna la o ye nin aide au développement ninnu de Thomas Sankara min yɛrɛ a fɔ ko l'aide qui nous aide pas à nous débarrasser de l'aide ko ti dɛmɛ o dɛmɛ min bɛ yen n'a tɛ an dɛmɛ k'an bɔ dɛmɛ ɲini na o ti dɛmɛ parce que faransi ka nin aide au développement in de sababuya la o ye politicien sɔrɔ nin de u ka nin aide au développement de sababuya la u bɛ journaliste sanni nin de u ka nin aide au développement de sababuya la u bɛ société civile sanni o de u ka aide au développement nin de tɔgɔ la dɛ u bɛ yafa b'a la fɛn min ye a tɔgɔ bɛ fɛn kɔnɔna la an ka association ye u b'u sanni nin de u ye politique caman sɔrɔ nin de u ye société civile caman sɔrɔ nin de u ye association caman sɔrɔ nin de sababuya la u ka nin aide au développement de sababuya la u ye loi kirikara caman don an ka jamana kɔnɔna la denw tɛ faw bonya faw tɛ denw bonya cɛ tɛ muso bonya muso tɛ cɛ bonya an bɛɛ ye kelen dɛ an bɛɛ ye muso ye an bɛɛ ye cɛ ye an bɛɛ ye adamaden dɛ kana nin kɛ nin na dɛ kana nin kɛ nin na dɛ u ka nin aide au développement de kɛra sababu ka na nin fɛn kirikara ninnu bɛɛ yan fɛ parce que n'u bɛna dɔrɔmɛ di aw ma o dɔrɔmɛ in kama u bɛ aw bila aw danbe a b'a buruja u bɛ aw bila aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ ban ɲɔgɔn na u bɛ aw bila c'est à dire k'aw ka jamana de tiɲɛ u bɛ aw bila ka ban aw ka jamana na ka tugu olu kɔ alhamdulillah n'u ko k'u bɛn'o aide au développement in tigɛ
aide au développement yɛrɛ tɛ dɛ, aide au sous-développement de don. N'u y'o tigɛ hɛrɛ jumɛn bɛ tɛmɛ o kan? N'u y'a tigɛ a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ yen bi ni i tɛ se ka Faransi tɔgɔ jugu fɔ ɲɛna, mɔgɔ caman bɛ yen bi ni o bɛ tutu la Faransi nɔfɛ, mɔgɔ caman bɛ yen bi n'u bannen don ka hali tiɲɛ fɔ Faransi ko kuma na dɔwɛrɛ tɛ dɛ, parce que ale bɛ dɛmɛ min sɔrɔ ka bɔ Faransi bolo. Donc o dɛmɛni kama an b'aw dɛmɛ a ka taga ka conférence kɛ, an b'aw dɛmɛ parce que u ka dɛmɛ bɛɛ fana ɲɛsinnen don olu ma dɛ. U b'i dɛmɛ n'i bɛ taa conférence kɛ, u b'i dɛmɛ i y'a faamu b'a la n'i bɛ taa formation kɛ, u t'i dɛmɛ foyi de la fɛn min b'a to ko e bɛ fɛn nafama sɔrɔ a la quoi. Formation kirikaranin y'an fɛ dɛ, u bɛ taga k'u bɛ taga wari de don o la dɛ, séminaire kirikaranin, atelier kirikaranin, voyage kirikaranin, u ka dɛmɛ bɛɛ bɛ taga nin sira dɔrɔn de kan. Wa u bɛ mɔgɔ minnu dɛmɛ olu fana bɛ tila ka kɛ sababu ye ka bila jamana na, olu bɛ kɛ sababu ye ka bila jamana ka intérêt la, i tɛ se ka Faransi tɔgɔ jugu fɔ olu ɲɛna. Wa u bɛ o dɛmɛ nin di mɔgɔw ma, olu fana bɛ tila ka kɛ sababu ye ka kɛ Faransi ka agence ye an fɛ yan, ka kɛ Faransi ka agent ye an fɛ yan, olu bɛ bila Faransi ka baara la. N'o dɛmɛ tigɛra sisan, mɔgɔ caman tun bɛ yen i tɛ se k'a fɔ a ba la Faransi kɛrɛfɛ n'u b'a fɔ k'u b'i kɔli cɛ, a b'u caman datugulen sisan. A association caman bɛ yen n'u bɛ kirikara de taa ni ka segin ni fɛnw na ko Faransi ko kuma, a b'u bɛɛ da de ne san. A journaliste caman bɛ yen n'u bɛ k'an tɔrɔ Faransi ko kuma la, n'u bɛ Faransi dɛmɛ la fan bɛɛ fɛ, a b'u a journaliste caman da de ne san parce que dɛmɛ tigɛra. Ni dɛmɛ tigɛra dɛ, o Faransi jɔn minnu bɛ dɛ, ni minnu balo bɛ Faransi la dɛ, minnu balo bɛ Faransi bolo dɛ, minnu balo bɛ Faransi ka miɛtinin na dɛ, o bɛ kɛ sababu u b'u jɔ u kolo la sisan, u b'an to yen an tulokɔrɔla bɛ buda. U yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔn u bɛna ɲini u yɛrɛ sisan, parce que n'i bana Mali la ka tugu Faransi kɔ, n'i bana Mali la ka tugu Faransi ka aide kɔ, n'i bana Mali la ka tugu Faransi ka miɛtinin kɔ, ni Faransi y'a ka miɛtinin tigɛla sisan, i bɛna mun kɛ? I tɛna segin ka na maliyɛnya ma. Anw yɛrɛ bozo a bɛ fɔ ten ko ni sen bila ji la mɔgɔ min kɛ bozo ye, ko ni sen sama ka bɔ ji la i ka yɛrɛma wɛrɛ t'i segin ma. A caman bɛ yen nɔ u bɛna na baara kɛ sisan. Mun na ne ko n ko bonne nouvelle, n y'a sɛbɛn ko bonne nouvelle. Parce que hali dɛmɛbaga dɔɔni minnu tun bɛ Faransi la yan, Faransi yɛrɛ kɛra sababu ye sisan ka caman bɔ o jama la. A bɛna tila k'a mɛn u da, a ye nin yɔrɔ nin enregistré ka bila dɛ. Mɔgɔ caman tun bɛ Faransi ko kuma tɛ se ka fɔ ɲɛna. Mɔgɔ caman tun bɛ yaala radio ni tulu la ka Faransi défend. A bɛna ye o mɔgɔ kelenw fɛ, a bɛna mɛn o mɔgɔ kelenw da sisan u bɛna commencer ka jigin Faransi k'a fɔ ne de y'a fɔ aw ye. Parce que u ka association tɛ nana financer bilen. U ka tɔni tɛ nana financer bilen, u ka dimanche n'u ka samedi tɛ nana financer bilen, Faransi tɛ nana caméra d'u ma bilen, Faransi tɛ nana studio dayɛlɛ o bilen, Faransi tɛ nana visa d'u ma ko ka taa atelier kirikaraw la fan dɔ fɛ bilen, u ka séminaire kirikaraninw Faransi tɛ n'a financer bilen. N'o kɛra sisan u b'u sen n'u bolo u b'a sama ka bɔ Faransi bolo sa a y'a fɔ ne de y'a fɔ ni foyi ma diya ne ka nin bɔ ni aide au développement ko nin dabilalen a diyara ne dɛ, parce que anw de tɛ se k'a fɔ k'anw bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛli la. Ko halisa ko Faransi de bɛ aide au développement kɛ anw ye, ko Faransi de b'anw dɛmɛ walasa anw ka bɔ an yɛrɛ la. Sanu bɛ anw bolo, sanu tɛ Faransi bolo. Pétrole bɛ an ka dugumakolo kɔrɔ, pétrole tɛ Faransi bolo. Uranium bɛ anw bolo, o tɛ Faransi bolo. Lithium bɛ anw bolo yan nɔ, o tɛ Faransi bolo. K'a fɔ ko Faransi de bɛ aide au développement kɛ anw ye, ko Faransi de bɛ wari di anw ma, ko anw k'an dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la. I m'a dɔn nin ye dɔgɔyali ye, i m'a dɔn nin ye jɔnya hakili ye. C'est-à-dire u kun kɛlen don k'an dilan k'an bɛn k'an formater k'an bɛn jɔnya de ma quoi. I m'a faamu wa? C'est-à-dire jɔnya hakiliw ni jɔnya miiriyaw k'an dilan k'an bɛn olu ma quoi. Comme si ni anw yɛrɛ tɛ se k'an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la, f'olu de k'an bɔ nɔgɔ la, f'olu de k'an dɛmɛ k'an bɔ nɔgɔ la, f'olu de k'an dɛmɛ ka wariw di an ma, f'olu de k'an dɛmɛ hali ji min t'an ka se k'a sɔrɔ an yɛrɛ, k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ anw de fɛ. Pendant que u bɛna o miɛtinin ninnu di anw ma ko aide au développement, wa an ka jamana fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni marché ɲɛnama don a bɛɛ bɛ ta ka di u ma. Farafinna fɛn o fɛn bɛ yen ko marché ɲɛnama don a bɛɛ bɛ ta ka d'u ma. U t'an tɔgɔla kumaw fɔ ne ye, u bɛ sɔrɔ ka fitinin dɔrɔn t'aw la, o fitinin yɛrɛ k'olu bɛna n'an dɛmɛ ni aw ye, wala a tɛ n'an dɛmɛ yɛrɛ. Depuis indépendance fo bɛ ko aide au développement, an ti développer, aide tɛ jɔ, a tɛ fɛn ɲɛ anw ye, a t'an bɔ nɔgɔ la. Sisan ni nin tigɛra sisan, yala tɔw bɛ k'u ta tigɛ, n k'ala deli o de, mɔgɔ si kana dɔrɔmɛ di an ma bilen. Parce que ne delila ka nin kuma fɔ aw ye, n ko bi bi in na Faransi yɛrɛ ti jɛ ni a ye, wari ka bɔ Arabe Saoudite ka taga di association dɔ ma Faransi k'a sɔrɔ a ma wari bɔ kun dɔn, wari bɛ taga di mɔgɔ minnu ma k'a sɔrɔ u ma enquête kɛ olu kan, wari bɛ taga di mɔgɔ minnu ma k'a sɔrɔ wari bɛna taga don min na k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ. Faransi ti jɛ ni a ye, jamana sɛbɛ si ti jɛ ni a ye, Faransi ti jɛ ni a ye, Américain ti jɛ ni a ye, Angleterre ti jɛ ni a ye, ka wari bɔ Iran,
ou bien ka wari bɔ Arabe Saoudite ou bien ka wari bɔ jamana wɛrɛ la k'i bɛ taga di Faransi yɛrɛ kɔnɔ association dɔ ma ka wari bɔ jamana wɛrɛ la ka na di Faransi association dɔ ma k'i bɛna dɛmɛ Faransi ti jɛn n'a ye fo o association k'a yira ko wari a bɔra jɔn bolo a tɛmɛna sira jumɛn fɛ an bɛna taa don mun na parce que olu yɛrɛ b'a dɔn ni jamana wɛrɛ mɔgɔ y'i ka jamanaden finance e ka jamanaden b'o jamana wɛrɛ mɔgɔ ka baara kɛ olu b'o dɔw dalen bɔ o la o ti jɛn n'a ye o la o ti jɛn n'a ye olu bɛ an ka jamanadenw finance jagoya don an ka o jamanadenw b'olu sagonata kɛ jagoya don an ka jamanadenw b'olu ka kɛlɛ kɛ i m'a faamu wa bolo min bɛ sɔnni kɛ kɔni o n'u contrôle kɛ i m'a faamu wa donc pour que an ka jamanadenw ka n'u ka jamana sago kɛ dɛ n'olu yɛrɛ y'a décider parce que n'a y'a fɔ an ka jamana a mɛnna ko wari min bɛ bɔ kɔfɛ ka na k'u k'a sɛgɛsɛgɛ u k'a caman bɛ yen u k'a tigɛ association caman bɛ yen u aide sɔrɔ ka bɔ kɔfɛla la ka na u k'a tigɛ hali personnalité caman bɛ yen c'est à dire gɛlɛya fɛn fɛn bɛ an na ni Faransi bɛ se ka espionner n'u bɛ se ka manamana kow kɛ an na k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na dɔ wɛrɛ tɛ koyi parce que u bɛ wari min bɔ kɔfɛ ka na ko k'a kɛ k'an ka jamanaden dɔ dɛmɛ yan o bɛ tila ka bila jamana la ka olu dɛmɛ n'a tigɛra fɛn ɲuman tɛ tɛmɛ a kan i m'a faamu wa donc vraiment c'est une très bonne nouvelle quoi c'est une très bonne nouvelle parce que waati dɔw yɛrɛ la même l'esclavage là si tu le contrains pas a ka baara kɛ quoi a ti jɔnya yɛrɛ a ti fɛ ka bɔ a la faut le contraindre a ka baara kɛ quoi donc n'an bɔra geribuya la n'an bɔra deli la an bɛ baara kɛ siga t'a la an bɛ baara kɛ donc n bɛ fɛ k'o de fɔ aw ye su in na je suis très content video y'a partage kosɛbɛ a ka mɛn salamu aleykum